Mali kunnafoni jabaran la yabago amunu ban filɛ dongo do Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan ama fɔ ye kan ni ɲanguma bisa awla la faamuyali kama an willa kana 3e pont na rond-point kura min jɔra an willa kana jamana kɔnɔdenw ɲininka n'a sɔrɔ rond-point jɔli ye dɔbɔ embouteillage la a ye nafa jumɛn de las'u ma a ye kɔlɔlɔ jumɛn de las'u ma a y'an su Jamdo Musa Gindo ye chauffeur de ya ye chauffeur ye an filɛ ni échangeur kula in na ne fa échangeur dayɛlɛ ni bi cɛ est ce que a ye nafa las'aw ma vraiment a ye nafaba las'an ma échangeur dilali a diyara an ye munna embouteillage ba kun bɛ yan nɔ dɔ bɔra embouteillage la vraiment a diyara an ye non vraiment a diyara an ye baara kɛra mais a ma kɔlɔlɔ las'aw ma kɔni a ma foyi las'an ma ni lafiya tɛ vraiment a diyara an ye a ka baara bɛ ka se ka kɛ nɔgɔya la sisan vraiment dekun b'an kan mɛ dekun bɔra an na vraiment a diyara an ye n diyara an ye trop sisan lafiyaba de bɛ an kan non sinon dekun b'an kan dɛ mais sisan kɔni a bɔra la caman caman yɛrɛ de bɔra la vraiment merci aba hakilinaw na ne balimamuso kɔri baasi t'i la an bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu dɔn ne tɔgɔ Adama Kulubali ne fa échangeur est ce que a dilanni ɲɛ nafa las'aw ma bon a dilanni ye nafa las'an ma parce que dɔ bɔra embouteillage la dɔɔni quoi mais polisiw ka suguda jɔliko donc o bɛ ka gɛlɛya caman don a la parce que olu bɛ kɛ sababu ye embouteillage bɛ créer dɔɔni bon à part ça gɛlɛyaba kɔni t'an kan la bilen donc a bɛ k'a to aw ka baara bɛ ka se ka kɛ nɔgɔya la bon sisan kɔni alhamdulilayi baara bɛ ka kɛ nɔgɔya la dɔɔni dɔɔni mais suguda kɔni an bɛ jɔ yɔrɔ min na ka mɔgɔ ta o bɛ k'an gɛn yen nɔ jɔli la bon a kɛlen don k'an ka mɔgɔ ko gɛlɛya i m'a ye tuma bɛɛ mɔbiliw lankolon minnu jɔ nin yɔrɔ la yan nɔ o de gɛlɛya b'an kan dɔɔni o bɛ k'aw gɛn mais o tɛ ka jɔda yira aw la wa non o tɛ ka jɔyɔrɔ yira a b'a fɔ ko f'an kana fɔ ɲɛfɛ yan nɔ de donc o de bɛ k'aw tɔɔrɔ ko in na sisan o dɔrɔn de bɛ k'an tɔɔrɔ sisan sinon baasi wɛrɛ foyi tɛ yen i ni ce i ka hakilinaw an ni sɔgɔma ne balimakɛ an b'a ni sɔgɔma an bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu dɔn Kulibali Bafin Kulibali Bafin an bɛ fɛ ka dɔn sɔgɔmada in na an nana ɲininkali la est ce que siraba in dilanni a ye nafa las'aw ma aw ka baara kɔnɔna na wa bon alhamdulillah siraba in dilanlen nafa caman de las'aw ma parce que an kun bɛ munumunu caman kɛ directement n'i nana dɔrɔn i bɛ yɛlɛ direct la i bɛ tɛmɛ facilement a ka nɔgɔn quoi an bɛ ala fo ka barikada sira kɔni a ɲɛna a diyara anw ye a boli nɔgɔyara donc kɔlɔlɔ foyi t'a la bon sisan fɔlɔ an ɲɛ tɛ kɔlɔlɔ la fɔlɔ kɔni i ce i ka hakilinaw la an bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu dɔn ne tɔgɔ Mami Kɔnɛ Mami Kɔnɛ siraba in dilanni est ce que a ye nafa las'aw ma aw ka baara kɔnɔna na tiɲɛ la a ye nafa d'a ma parce que sanni min kɛ an kun kosɛbɛ an bɛ Ala tanu donc sisan jama ka ca awɔ jama ka ca yɛrɛ an bɛ Ala tanu ji sugu bɛ ja yɛrɛ yɛrɛ awɔ kosɛbɛ kosɛbɛ ayiwa an bɛ dugawu kɛ Ala ka sugu ja i y'a faamu siraba in ka non problème sera min kan tiɲɛna an tɔɔrɔlen don polisiw ninnu bɛ k'an tɔɔrɔ i ma hali problème filɛ yɔrɔ min na sisan nin cɛ bɛ ka taa entretien na a tiɲɛnen don ko fo ka k'a ni problème fɛn k'a ni permis di vraiment a cogo man ɲi o tɛ normal ye wa non o tɛ normal ye ninnu yɛrɛ o don o tɛ o don ninnu yɛrɛ bɛ k'an tɔɔrɔ yɛrɛ de quoi u bɛ k'an tɔɔrɔ an tɛ ka nisɔndiya yɛrɛ kisɛ kelen yɛrɛ sɔrɔ sira yɛrɛ kɔnɔna na polisiw ninnu bolo walayi an tɔɔrɔla quoi walayi an tɔɔrɔla walayi bilayi n'a kɔni sera ka lase a bɛ diya ne ye ne kɔni ne ye Kuyate de ye n'a sera ka lase a bɛ diya n ye u bɛ k'an tɔɔrɔ an nisɔndiyalen tɛ yɛrɛ walayi manamanakan tɛ sɔrɔfɛnw bɛ ka minɛ n t'a dɔn n'a bɛ ka lase n'a tɛ ka lase vraiment a tɛ ka diya n ye quoi hali ni mun ma ka kɛ nin a bɛ k'an tɔɔrɔ n'a kun ka di a ka gɛrɛ u la ne ka kumaw ɲɛna ne bɛ se ka kumaw ɲɛna n'o fana bɛ se ka kɛ o bɛɛ bɛ o bɛɛ dɔwɛrɛ de ye sɛnɛko t'a la foyi ko t'a la kuma dɔrɔn de don i y'a faamuya an tɔɔrɔla ne bɛ sansɛri dilanni sisan cɛ an ma nisɔndiya kisɛ kelen sɔrɔ a kɔnɔna na walayi bilayi i y'a faamuya polisiw de bɛ k'aw tɔɔrɔ
an tɔɔrɔ yɛrɛ de an tɛ ka nisɔndiya kelen sɔrɔ a kɔnɔna na an tɔɔrɔ yɛrɛ de walahi bilahi an tɔɔrɔ yɛrɛ de ama an tɛ ka nisɔndiya kelen sɔrɔ a kɔnɔna na polisi ninnu bɛ ka tɔɔrɔ min da sotarama baarakɛlaw kan Ala de b'a dɔn walahi bilahi an tɛ ka nisɔndiya kelen sɔrɔ a kɔnɔna na bingali banna ye bingali tɛ bingali bingali kana dɔrɔn walahi bilahi i y'a faamu donc problème yɛrɛ aw yɛrɛ ɲɛ bɛ kow la cɛ bɛ ka taa ka entretien na a tɛ baara la foyi tɛ yen a bɛ ka bɛn ka pour que a k'a ka cahier ni permis di a kan ka kɛ ou bien a man ka kɛ a bɛ ka taa mobili entretien misɛnninw kɛ a kan ka di wa vraiment an tɔɔrɔ la quoi an tɛ ka nisɔndiya kelen yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na walahi bilahi an tɛ ka sɔrɔ a kɔnɔna na. Mali kunnafoni jabaran layabagaw a yɛrɛ bɔ bɔra sisan nɔ ka chauffeur hakilinata mɛn siraba in ko la dɔw ko k'a y'u lafiya dɔw ko k'a m'u lafiya an ka ɲinini kɔnɔna na ani an finitigilamɔgɔw fana bɛnna olu fana ko kuma b'olu bolo ka fɔ ko mais k'olu tɛ se ka kuma bi ko fo ni don min na n'u ka ɲɛmɔgɔ ye autorisation d'u ma donc don n'a nataw la an bɛ wuli ka se olu fana ma ka autorisation ɲini kuma mun b'u bolo ka fɔ population ye walasa aw ka se k'o fana lamɛn a k'an bɛn kɛnɛ wɛrɛ kan.